Auni yang ma bita amina jiman fen fila de nyami nywana. Ina fo pomu ani nemuruba. Globlenga na nami se ka fo ko koktai. Koktai de nemuruba ani pomu. Nemuruba de nani bonyango talen fila ni anfe ani pomu de saba. Kome agare nyabala chugwa mina ni nyamaku doni talen fe. Ubatu aguni fana bisinga yele tendo ka ni infaria. Nga anta le bere kalari. Amanga nemuruba tike. Ka fara dɔrɔn bɔ a la I b'a jateminɛ n'a sɔrɔla kisɛ t'a la ni kisɛ b'a la I bɛ kisɛ bɔ a la ɲani ale de b'a fɔ k'a b'a kunnaya an bolo ni an ka pomu fana tigɛlen an bɛ pomu fara to a la sabula nafaba wɛrɛ b'o la I yɛrɛ b'a jɔda ni a la an bɛ ɲamaku bulu dɔɔni fila a la ka sɔrɔ ka ji fitinin dɔrɔn k'a la a ma se an k'a fɔ k'an bɛ jibaden k'a la I n'a fɔ ne ka ji bɛ komi I n'a fɔ kari bɔɲango an b'a ta sa ka sɔrɔ ka taa si mixeur la a sinen ɲuman mixeur la an bɛ na sɛnsɛnni dabɔ sa an bɛ fɛn dɔ kɛ k'an dɛmɛ waasa ka se ka bɔ tɛmɛ wo fɛ sɛnsɛliko fɔlɔ la nga sɛnsɛliko filanan na an t'o kɛ dɛ n'an kɔni b'a fɛ a ɲɛ ka ɲɛ k'a kɛ yapadi an t'o kɛ filanan na dɛ filanan dabɔtɔ filɛ de an fɛ ale kɔni na an tɛ foyi kɛ k'an dɛmɛ dɛ sabula an b'a fɛ ndatolen fɛn fɛn min b'a la sa min bɔra sɛnsɛliko fɔlɔ fɛ an t'a fɛ u ka jigi tɛmɛ wo fɛ tuguni an b'a nin kɛ tantɔ n'a sɔrɔla popilini b'i bolo yɛrɛ y'a ɲuman ye an bɛ 10 cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango fara kan o de bɛ sin k'a gu tunu mɔɔw la ten dɔ ne ni maana o ka di ne ye dɛ ka sin k'a ni gu tunu mɔɔw la ten dɔ mɔɔw de b'o gu ɲini sa olu t'o sɔrɔ koyi o de ye sekɛrɛni ye an bɛ sukaro ni sukiri vanille k'a la I b'a ko kɛ k'a bɛn I yɛrɛ sago ma a ko nin t'a ko bannen ye sa wa an dan ye dɔrɔn ka taa di an ni maanaw ma ni video in jara aw ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛnmaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ n'a sɔrɔ hali sisan I branchelen tɛ I branché sa ɲan dɛ ko tɔw bɛ pa I kunna dɛ